An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na jɛmukan an b'a fɔ ale ma ko kɛnɛ kan. Bi ye sibiri ye utukalo tile 30 san 2025. Ko caman bɛ yen ni dɔgɔkun laban in na fala ye min ye waleya damadɔ fana bɛ yen. Nka bi tilegan in na an bɛna daminɛ ni Orange Mali ye fala ye. Orange Mali n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ fala ye. Olu ko u diliw donnen don diɲɛ magobatigi minnu fɛ. U b'olu ka sariyaw u b'olu bato. Olu bɛ fɛn minnu fɔ o ɲɛna u bɛ sɔn olu ma. Nka anw fan fɛ farafinna jamanaw la a ɲɔgɔnna minnu sigilen don u b'u yɛrɛ kɛ i ko sama donnen ɲɔtu la. Gɛnba tɛ yen. Fɛn o fɛn ka nɔgɔ u ma fala u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Kɔsa in na bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama denmisɛnnin maa 151 Orange y'u gɛn ka bɔ baara la u y'a da tulo la k'a da jaba la. Sariyatigi minnu yɛrɛ bɛ yen olu ko k'olu da tɛ se ka don a kuma na fala ye. Ko in dalen filɛ kɛrɛfɛ nin ye denmisɛnninw tɛ baara la u se ka taa yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la don o don bɛɛ b'a fɔ ko u jo don nka a ko tɛ ka se ka ɲɛnabɔ. Nin m'o kɛ fala ye Orange ye yɔrɔ de ye yɔrɔ min a kuma fɔ ka gɛlɛn. Maa min mana kunbugu yɔrɔ sɔrɔ yen, maa min mana a den kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ yen, maa min mana a balimamuso kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ yen, faamaw kɛlen don k'u denw don a yɔrɔw la yen, kɔrɔlen fara kura ka fala yen, a kuma ka ca. I b'a dɔn maa i sera ko la cogo o cogo, i sirifu bɛ bɔ tuni fitinin dɔ de la. Kabi mɛn kalo, jɛkulu dɔ b'an fɛ yan baarakɛda dɔ, a tɔgɔ ye ko Sekirika. N'a ka di ye, a fɔ ko Sécurité Keta. Fala ye o jɛkulu in, o baarakɛyɔrɔ in, kabi mɛn kalo tɛmɛnen ani Orange kɛlen don ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na fala ye. Kiiri so tɛ kiiri so ye, wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye, min ni Sekirika maaw n'u m'o ta k'o ɲɛsin Orange ma. Sɔnɔgɔyaliko kumaw u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ an k'a lajɛ aw bi yan anw bi yan san 17 an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ fala ye an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn ko la cogo min. Sekirika ale bɛ komi lafgardi Orange ka bɔlɔw a ka sigiyɔrɔw a n'a ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔna fala ye olu de bɛ o yɔrɔw lakana k'o kɔlɔsi. Min ye Sekirika ye ale ni Orange de ye tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na fala ye. A kuma ma diya wa halisa a ko bɛ sen na. Waati laban in na e ko Orange a kuma a n'a fasirili maa min y'o kɛ o ye le Sphinx ye a ka bɔ ko 958 na min bɛna utukalo tile 29 ma o tɛ kunungo ye sa wa. Sphinx a ye fala ye maa wɛrɛ ma nin sɛbɛn koyi belebele yɛrɛ tɛgɛnɔ de bɛ nin na Adama Dramé. Sphinx yɛrɛ directeur a ko mun bɛ yen ko Orange Mali k'a gosira an jaki la wa sariyatigi olu ko k'u ka sira tilennen minɛ min ye Orange ɲɛmaaw ye jakisira o donna u ka ko ye fala ye. Waleya in nana cogo di? Kabi mɛn kalo Sekirika Orange tun b'a fɛ k'o ɲɔni ka bɔ yen ka na ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye min bɛ bɔ nanzaralakaw fɛ yen k'u bɛna n'aw bila olu nɔ na. Sekirika ma ban koyi a ko n'an ma ɲɛ a b'anw bɔ yen anw fana ka juruw b'aw la an n'aw ye baaraw kɛ an kan ka taa hakɛ minnu kɔnɔna na a y'olu sabati an ye. Fala ye Orange ko petu. N'u ye anw denmisɛnnin maa 151 ton dan kan anw nan dan yan. Sekirika o ti fandanda ye dɛ. Ale taara n'u ye kiiri la fala ye. A yɛrɛ k'a fɔ sa ko kiiri bulon kɔnɔna na nin waati laban in na min ye fasiri Adama Dramé ka bɔ le Sphinx kɔnɔna na a ka kunungo bɔli la a ko min ye sariyatigiw ye k'u ye sariya bere y'an ka han. Sekirika ani Orange ka bɔla min bɛ sen na ko a ko ko k'a jɛtɔ tɛ wa min ye lamaga ye ka ɲɛsin nin telefɔni so in ma a bolola minɛnw a ka musakaw a ka bankiw min y'a ka wari mara yɔrɔ fɛnɛ b'an ka jamana kɔnɔ ko Sekirika y'i bolo da bɛɛ ka fala ye k'a kɛra dugukolo yɛrɛ ye Orange Mali kɔnɔna na han. Gundo minnu tun b'u bolo baara kɛcogo la ka se k'u ka hakɛw la matarafa n'u b'u yɛrɛ kɛ maa ye maa min ni se tɛ se ka k'u ma sabula diɲɛ seleke naani tɔn dɔ bolofara don an fɛ yan baarakɛyɔrɔ dɔ bolofara don an fɛ yan ko sariyatigiw m'o don bɛrɛ la wa. Adama Dramé ka sɛbɛn na kunungo
akoko juru munun be ula ube ku yere la nyine fe munun go ko damne na wati mina foga na se bima miye kontra munun be uni segiri kani nyanche nu te ga bo asra fe ku hakile la jigira bela han sabula utum bana peu ka kaina fo ulu be se kola ulu de tay koye akadu ye chugo mina uba kete fositi bo ala komi ye orange direction ye ka ya nyele ka ye ka fo ka sira minta ko sira jugu do de sama mi mani segiri ka che miye ni yoro sara abina na dogoya ubolo uye sira minta sira jugu dando sabula utunta do fio ka fo ko ni wati labaina ma abina na soro no bina na sharia fuye ka fuye na kuye sira blani segiri ka ye fala jonya wale yaw ba fusamancha wale yaw ka dofsa ni doye ka waru nganamu ani ka bayle malu ke ko site magonye koi minye ni wati nai uwelela de ko sharia ku ka bato sharia e min fo ku ka tana yo srafe o la sekirika ale mi tabla da grindala ko falai ale ko na ko reti nye yan re fieu ale ibolo mo no bo sawula minye avocat groupe munu ma bolo falai abela jele nye jie ko na avocat belebele bay anyere ka ministry koro no Mamadou Ismaël Konaté na ale re sharia ministry aka mfea ale buka avocat ula atoka sodo no Bamako barula ani Francita maître Dior Njai aywa Dior tugunwa niranga kunu ngo Dior tikele aha maître Dior Njai ale donne no koswe minye wolofo uluka baro konnana ani maître William Bourdon fala kale de Sonaldo Mbaye Sonaldo Mbaye mi dungo jugano yurugu metaka nyesi frafina jamano fe okana foloma minye wale amungu sigira senga jinye kono no sharpai minye mamunu kunye wale na folo ta kudu jamano togola kada fini Sarkozy ka kele ko ale fana be sekirika ka Sonaldo Mbaye la ko ni ma saba ulle wuli ka joke sa jabi na ke munye minye ko nye ku ya la takiri bolu fe ko falai bi orange atogo be fe fena Mali sharia sigu uye sekirika ni anofema nu ka haketigu ukoko kudo ka berela minye akara to bina nugula orange bolo ni wati na koi uka soro uka bank numero uka yorobaw minye ni ko nye huyu tega da bela jile ka kilingele falai wa orange konana da tugule no ni ko inga ka kai ko suruku bo mashi tega sega kuma fo sabula jatike baraka buyana ali utu ye fere munu sigi senga konana yi ka sega alaje ka ko ndogo kama sega tan ta ka danga koyi orange ka compte bancaire uyu bela jele bloqué mauka sarako eko ani jurunu famunu mula bela jele nana gelewa musaka munu be nuka ngo ka bara wara oke ulu bela jele ko dlonenu koni yae ka foki nyogon sama akatla ka fima ko zoza ko orange ananyama ya so kuye ko takanyesi orange barakela mani wati na falai adama drame akakunu ngo bolila akoko orange nyama ya so tunyena akakegu abiseka fero sigi senga kaseka bonu ko inkonna na wa ko biku yu ka ku ka janjugu ku ya antono yi ko bamako konna na bi niye ni wali ainye aye seminse segiri kama bi obina na to mawero uluka wuli ku jogo falai sabula mamunu be nulu baro ka ku ka jurube ate saratate mena site bo orange kele no gosibali bukabali ngani bali ye ko ni o banto e ha adama ko kiri tigila mau Mali kiri tigila mau ko ku foku wale nyando fala ku ye wuli ka joni chesiri ngani ko ina ko ba yira saka fo maoma ni yifli sanve kire ke ko kinyo na te Mali sharia o uluna yira ka fo bi ko sharia be Mali jamana kono ya minta donga fo kiye jema go batiki ye o iye sengola yo iye damati fanyo fangabila o kuika sharia o bato sabula Mali ka sharia o uluka ngata sira munu fe o ini mau benafon fe nga falai ika bo asra fe o ka haka mi ko duma minye sharia tigu ye kutna so luka tonyongo tuguni uluka kefe onye femini mau be nyugu ulula avoka munu fleni ye ulu yere ayira saka fo komiye ni wali anye falai ko kabi bimase ulutu ya daira orange Mali la koi ani nunu nga kuma sekirika ma nunu ubu kelege bolola falai ujonu la de jomana du karai sekirika ni orange Mali kwa ko be songa wolo ko la falai do na tawla mimena na jugu ya kosebe orange Mali ma sabula aka soro aka musakau aka wuli ka jona aka chesiru ani mamunu me barake no ye barake bolo dabunu ba bolo ya na ma kolosi atna sego siba asrafe tuguni adama drame ko
ko ne a yirali la k'a fɔ k'i ka girin i ka bon i yankan ka bon i ka ko fana kɛ minnu ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko de b'i kisi fala nin kɛlen kabini mɛkalo tile 20 segiri k'a bɛ nin ko in na fo kana se bi ma min ye orange ye a ka kɔntiw k'olu datugu a ye wulikajɔ caman kɛ ko wa ko min ye senegalikaw fana fɛ yen fala ye maa wɛrɛ fana wulilen no orange ɲɔgɔnna nɔfɛ ko sonatel ye olu fana ko sa ko miliyari 1 ko ka o sara olu ye sabula olu fana n'o ye interface SA ye olu tun ye ɲinini kɛ ka dɛsɛ nka nana kɛ kɔsa in na fana yɛlɛma min donna senegalikaw fɛ yen a yera k'a fɔ ko orange a bolofara min bɛ yen e ko ko o fana jo sɔrɔla ko la wa adama darame ko min ye ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli ko nɔn tɛ ko kabini i ka teli tile maaw b'a dɔn k'a fɔ ko sonateli ale de fana ta ye anw ka orange n'o ye wolofaw ka télévision téléphone-soba in ye ko ale ka bolofara de ye orange mali sigilen anw fɛ yan ale de y'a sa i ka teli fɛ ka sɔrɔ ka kɛ niyɔrɔba ye a kɔnɔna na o de la tuma o tuma maa mun bɛ k'a ɲɛmaa ye o bɛ wolofaw fɛ yen fala ye ko nka ko zen k'u taar'u tɛgɛ ma dɛ wa u taar'u tɛgɛ ma fo taatugɛ ma juguba sabula min ye segiri k'a ye a ko nin kɔfɛ fala ye a bɛ taa ni plainte ye faransikaw fɛ yen a bɛ taa don yen a tɛ da yan ma dɛ yan kiiritigɛlaw y'u se kɛ a bɛ taa n'a ye nanzaralakaw fɛ yen ka taa ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ɲini sabula min ye orange mali so belebeleba ye orange belebeleba so in a bɛ t'o yɛrɛ kama faransi a ka hakɛw ka se ka dafa a fɛ cogo min na i n'a fɔ interface o sera ka wuli ka jɔ kɛ cogo min adama darame ko nin ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a kan ka yira orange la k'a fɔ ko foyi tɛ se ka kɛ komi n'a fɔ kɔrɔlen tuguni u ka maaw bila u ka hakɛ fala ye nka kɛ sababu ye anw fana ka denmisɛnninw ta ka ɲɛnabɔ ni avocat ba 3 in an ka denmisɛnnin maa 151 fala ye an ko a f'u ye u ka ninnu fana magɛn han hali n'u bɛ to u ka kuma da yir'u la ten k'a f'u ɲɛna nin b'anw fana ni orange cɛ anw dɛsɛlen don an da yen na yan nin ka kɛ fiɲɛbɔda ye olu ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na mali gendarmew olu minnu kan ka taa marokokaw fɛ kalan na gendarmerie directeur général adjoint ale y'u bisimila n'o ye colonel Najim Ag Atayi ye baara ninnu kɛra kunungo gendarmerie yɛrɛ jabalaba la nin kalo tile 29 u ka ɲɔgɔn ye soba ale kɔnɔna na fala ye nin ye sɔrasiw ye minnu kan ka taa marokokaw fɛ n'olu ye bourse sɔrɔ san 2025 san 2026 hukumu kɔnɔna na u kan ka taa kalan n'a ye nin gendarme minnu filɛ nin ye fala ye olu kan ka taa marokokaw fɛ yen maa 43 don 16 olu ye officiers ye 27 olu ye sous-officiers ye muso 2 o bɛ baara in kɔnɔna na u kɔni bɛna tila kulu 2 ye sabula min ye kalan in ye min bɛ taa kɛ marokokaw fɛ a kan ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan nka bɛɛ lajɛlen ani taakun don minnu bɛ yen sa ni olu kan ka taa marokokaw ka kalan min bɛ yen n'o ye application ye ka kɛ ni kapitɛniya o jɔyɔrɔ ko ye hukumu kɔnɔna na olu bɛna taa kalan kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ fala ye o ye maa minnu kan ka t'o baara kɛ sa o na kɛ officier minnu bɛ yen n'olu kan ka t'o kalan kɛ olu bɛ yen min ye maa 27 ye n'o ye sous-officiers ye olu kɔni bɛ taa sa ka taa kalan kɛ ka brevet ɲini sanayɛlɛ brevet fɛɛrɛw sigili sen kan gendarmerie yɛrɛ ni sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na ani fana ka se ka faamuyali kɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ min bɛ tali kɛ gendarmerie dogodogo ɲɛw dɔli la fo ka taa se motard ko ma fala ye olu ye sous-officiers ye directeur général adjoint a ye ladilikan d'u ma k'u taatɔ filɛ kɛnɛ min kan nin ye damayira kɛnɛ tɛ dɛ fala ye hakɛ ɲini ale ni kalan ɲini ni dɔnniya ɲini kɛnɛ don u n'u ɲɔgɔnko caman bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ u ka kɛ misali ye maaw k'a fɔ ko maliyɛnw de filɛ nin ye u bɛnnen u bɛ baara kɛ u taakun ye min ye k'u k'u ɲɛsin o ma kalan in a bɛ mali jamana ale kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma ani marokokaw a b'o sinsin kosɛbɛ min ye directeur adjoint n'o ye Najim ye a y'a ɲini u fɛ fana bɛn min bɛ mali ni maroko cɛ nin kalanko in na kalanden minnu taatɔ filɛ tɔ minnu bɔra yen olu ye baara kɛ cogo min jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ la u k'u ɲɛsin o ma wa min ye colonel Najim Ag Atayi ye a y'a f'u ɲɛna fana u k'a bila u kun na ɲɔgɔn dɛmɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ misali ye kalan kɛcogo ɲuman na min ye mali tɔgɔ ɲuman min bɛ a la kɔ kan u ka t'o sinsin min ye maroko masakɛ ale ka dugu kɔnɔna na fala ye
polisi gendarmerie u ka directeur des ressources humaines n'o ye colonel Musa Ousmane Daw ye ale fana yo o wele wada kelen kɛ u ye u k'u jija u fɔra minnu kɔ olu ye Mali tɔgɔ bila yɔrɔ min na Maroc n'a ma yɛlɛ o sanfɛ fala ye a kana jigin o dugu ma u segi waati u ye dugawu don k'u ye u k'u cɛsiri ne ka petit dɔ b'a la o fala ni nin bɛ a mɛnna koyi i b'a dɔn ko Mali ni Maroc ka nin bolo ɲɔgɔn na hali Asimi k'a to vice président la a taara nin kalan in dɔ dayɛlɛli kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsi mafalen caman b'a a ko la ye o hakili la yɛrɛ Alpha denkɛ Mala ale fana ye kalan dɔ kɛ a yɔrɔ in na ye o awɔ ale ta parce que dɔnniya sɔrɔsiya n'i ye jala kɔni sɔrɔ sɔrɔsiya la ka ban fala i bɛ taa dɔ de fara i ka dɔnniya kan kuma bɛɛ donc gendarme ma fala maa ti sɛbɛnni kɛ ka ninnu bɔ dɛ gendarme gendarme bɛ sɛbɛnni kɛ Parti saganadi la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri ni timinandiya la don o don baaraw kɛcogo ɲuman na 1,11 furakisɛ jugu o de minɛna an ka wolomasiri tabaw fɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye min ye o fura in ye sa tɛgɛ sera ka d'a kan utukalo tile 27 sanfili ale kɔnɔna na o fana kɛrɛfɛ tuguni min ye carton 1,155 fura jugu la o fana minɛna zone industrielle ye ale kɔnɔna na dunta mobili dɔ sa n'o kɔni kun bɛ ka na ka bɔ dugu wɛrɛ la fala ye koli n'o ye bɔrɔ 31 o yɔrɔ kɔnɔ sa pièce détachée n'o ye mobili minɛnw ye u y'o bɔ o kɔnɔ k'a sɔrɔ sɛbɛn fosi t'a la maa t'a dɔn a bɛna taa kɛ min ye an ka finitigiw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko in na kosɛbɛ fala ye kununko an ka kumaw la an ko bɔlɔlɔ sira fɛ n ko ko kura dɔ nalen don an ka jamana kɔnɔ n ko soirée jɔr sokɔnɔ i da don a la koyi n'o ye James ye ale fana ye min sɔrɔ ka fɔ a la an ka jɛ k'o lamɛn. Ni ma fili sabari ni interdira Mali la a bɛ wagati jan bɔ parce que a kun sera wagati dɔw ma a molobaliya kun barika bonyana kojugu mais an bɛ ka jateminɛ a bɛ komi u bɛ fɛ ka interdiction in contourner dɔɔni parce que soirée Dior ko kuma in mun b'u da kɔnɔ ni kuma jara la ne b'a fɔ ko nin ka jugu ni sabari ni yɛrɛ la version la plus vulgaire la o de sera anw fɛ Mali la fɔlɔ an kun b'a ye u b'u ka robe cɛɲumaninw san u b'u ka biscuits san u b'u ka jus san u bɛ to k'u ka retrouvailles kɛ entre amis k'u ka vidéo dumanuw kɛ k'u ka biscuits ɲumaninw ɲimi ka na a bila TikTok sanfɛ tout le monde était content a kun ka di nka sisan soirée Dior kɛra k'a tɛ diya tant que i ma téléphone ta k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma k'i kɔsi k'i juguna ladɔn k'o filmer ka n'o bila Facebook sanfɛ et le pire c'est que muso furulenw de bɛ soirée Dior kɛ ka téléphone ta k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma k'u kɔsi k'u juguna lamɔ ka n'a publier TikTok sanfɛ k'a ye n'a lajɛ n bɛ se juguna ladɔn na wa dɔ bɛna fɔ sa ko ne ta ye accident ye parce que a tɛ n kɔ a tɛ ɲɛ mais ne b'a dɔn ala tɛmɛ dɔ bɛna problème sɔrɔ nin na ala tɛmɛ parce que d'abord fɛn in kun bɛ ka kɛ sutura kɔnɔna la c'était intéressant a kun bɛ ka kɛ sutura kɔnɔna la mɔgɔw kun bɛ ka kɛ n'u teriw n'u balimaw ni ɲɔgɔn cɛ molobaliya min bɛ ka don a la sisan o kun t'a la ka téléphone ta ka ɲɔgɔn kɔsi ka sigi cogo jugu k'aw yɛrɛ la ka da cogo jugu k'aw yɛrɛ la ka dɔn jugu kɛ k'o filmer k'o bila TikTok sanfɛ o fara la kan sisan et version courant min bɛ ka fara ka se k'u bɛna appel kɛ TikTok sanfɛ i b'a fɔ ko appel d'offre ka na ka appel kɛ k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka soirée Dior organiser ou bien n bɛ fɛ ka ciné privé organiser n ka so ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don a la 10 000 francs ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don a la 5 000 francs. Ça veut dire que au fleur de ça vous êtes capable quand vous d'aller n'importe qui vous êtes capable comme rossou be reçoit rossou wa flaga ka tigi bolo dora ni mo ko fakala jero bara te me dobna boka fo ko ni soirée Dior ke kuna na sanu chuen dobna boka fo ko ni soirée Dior ke kuna na war chuen dobna fo ko ni soirée Dior ke kuna na bindinga ko ni soirée Dior kuna na mo ko do faka ala te me et je crois que ni dankanga karala a wakati de sisani a wakati de sisani parce que au flé e ngana ke awi amali on flé na do na fon fela mo ko to ya ke ka daron mo fa ko dansa ko et puis ni tara fenta wal dugula kana na ife je crois que ni te anga fin ni tara fenta wal dugula kana na ife ke chugo sugo bele ka adapter ga réalité wala ke chugo sugo bele ka be yerema ikana la boy dambe ko ni kana la boy ga tabiyo ko ni kana la boy ga jamana taka bulu ko mais client ke fait ma bois la fla e fait ma bois la donc mo ya ke taka bulu soirée Dior yera te ja rebli na mo da ka jugno yere na mo au kulungulu ka jugno yere ga nyon filmer ka la ka boka na nyon ira jena ko na yin photo film mo ni ko ma ke ko me filmer kuma la te jia fama yerema wala ne bɛ tile k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen ni jamana b'a cogo la ni lamɔ b'a cogo la ni bɛɛ b'a dɔn k'i maralen don ni bɛɛ ka du mara selen don bɛɛ la loi sugu dɔw bɛ yen a ma se olu ka taa anw fɛ yɛrɛ tel que an bɛ ka cybercriminalité loi min k'a fɔ ko mɔgɔw tun b'u denw mara cogo min na ko bi k'anw bɛ ka mara ten cybercriminalité in nafa t'a la an ka jamana kɔnɔ mais limite de t'an na tuguni an t'an taga fan dɔn tuguni an t'an segin fan dɔn tuguni ni kelen ye mun kɛ bɛɛ b'a fɔ ko f'i k'o kɛ wa e b'a fɔ k'o tigi y'o kɛ mun pere o y'a kɛ k'a dan yɔrɔ min na ko fo e ka o dan sɔgɔ i b'i bolo demande su i yɛrɛ ɲɛ la dɛ
ka appel à candidature kɛ appel d'offre kɛ TikTok sanfɛ ka fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na e ka so kana fête kɛ e ka so a kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ e ka sira tɛ teriya ko la e ka sira tɛ balimaya ko la e ka sira tɛ la n bɛ karisa dɔn n tɛ karisa dɔn ni wari bɛ mɔgɔ min bolo kana dɔrɔn o tigi ka na an tulokɔrɔla tɛna chauffer sini ko dɔ nana i ka so k'a y'i ka fɛn dɔ ko dɔ nana i ka so k'a ye tiɲɛni dɔ lase ma an tulokɔrɔla tɛna chauffer dɛ depuis sisan donc minnu fana bɛ ɲɛmɔgɔya la je crois que n'u kan ka wuli k'u sen kan a kuma de ye san ye parce que n'a tɛmɛna nin wagati kan niveau wɛrɛ bɛna Jorgo in hakila ma caman bɛ yen aw yɛrɛ ka kuma ko influenceur u caman bɛ ka nin ko in kɔn maaba caman bɛ yen an ye Usman Sherif Madana Aidara denkɛ Iba a n'an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o ye Cɔrɔnɔ Njayi ye caman bɛ ka wuli kɔni k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na fala n b'a dɔn a tɛna na bin ten ɲɛ bɛna na ɲini a ko la n'Ala sɔnna a ma don nataw la ka se ka nin ko in bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa faleyakaw fɛ yen yaasa dugukolo ko yuruguyurugu ni namara bɛɛ ka bɔ a la sanubɔyɔrɔw lafiya bɛ se ka don faleya yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na maaw bɛ se ka ninakili min ye chargé d'expédier les affaires courantes ni ale bɛ maire jɔyɔrɔ la bi faleya kɔnɔna na Alhaji Keyita ale ye sariya dɔ ta sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugukolo feere kɔni k'o kɔnnen don bi faleya kɔnɔna na fo ka taa se waati wɛrɛw ma sɛbɛn in a y'a kɛ sa a kɛkun ye min ye yaasa min ye faleya kɔnɔna la mɔgɔw ka se ka lafiya nka fala ye o bɛ n'a ta maaw ma sɔn dɛ u bɛ ka maire yɛrɛ de ɲini sisan ko fo n'ale ka jɛ a ka yamaruya d'u ma u ka jɛ ka dugukolo feere maire ko k'a ti don o de da fɛ bi a ti don o da fɛ sini ale ye sariya min ta o b'a yira sa k'a fɔ ko ni maa maa ye sariya in sɔsɔ a bɛ ni fanga tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye waleya in ye a lawula a tɛgɛnɔ bilara don min n'o ye kalo tile 8 ye a lawaleyali daminɛna maa si kana tugu maa kɔ k'a fɔ k'ale ko k'a jɛra n'a ye ko ka dugukolo feere faleya kɔnɔna na bi u kana kɛ sini damanda langolo foyi kana taa sigi min bɛna na ni degun ye fala ye o b'a to sa an bɛ taa Kajolo mara la an bɛ taa min ye damandaw kɔnɔna na fala ye n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi denmisɛnnin min bɛ taa damandaw la bi o de ka ca ni ba n'a si ye n'i ye damandaw kɛcogo ye maaw bɛ girin ka taa ye cogo min waleya minnu bɛ kɛ a yɔrɔ la dama yɛrɛ dilannen don cogo min jiw minnu bɛ ka tiɲɛ sigida minnu bɛ ka tiɲɛ kungo minnu bɛ ka tiɲɛ maaninfinw yɛrɛ ni min bɛ ka bɔnɛ a yɔrɔ la lakanabaliya min bɛ yen sariya tɛ yen maa si tɛ maa bɔ maa bolo yɔrɔ min na yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an b'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement kun wulila nin waati laban in na ka se maninkala kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko olu ka yɔrɔ ko min ye yen ye ko o kan ka taa sira min fɛ ko ka dragiw wuli ka bɔ yen fala ye dragiw wulili hukumu kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ Sikaso yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kajolokaw fɛ yen fɛɛrɛ o fɛɛrɛ mana sigi sen kan dɔw bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ a la fala ye u bɛ t'u ka dragi de bɔ ji la pewu ka taa dogo ni faamaw taara tuma min u bɛ dragi ninnu labɔ masi minnu bɛ k'o kɛ ka yɔrɔ halaki u b'o latunu ni faamaw nana u b'o labɔ samiya donda in na fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira ko ka damandaw datugu fala ye maaninfin yɛrɛ de ni ka gɛlɛ wa min ye dɔw ye hali bi olu bɛ ka girin ka taa o damandan kelen de kɔnɔna na an ka sigida o sigida an ka marabolo o marabolo ni sanu bɛ bɔ a yɔrɔ la min ye denmisɛnninlakaw ye cɛ ni musow u bɛɛ lajɛlen de bɛ ka wuli bi ka taa nin yɔrɔ ninnu na k'u bɛ taa fɛn ɲini fala ye min ka jugu a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o ye ndaman yɛrɛ dingɛ ndaman baaraw sanu ɲini baaraw nin bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fala ye i b'a sɔrɔ lakana tɛ yen sariya tɛ yen sariyatigi tɛ yen maa tɛ yen min b'u bilasira k'a fɔ nin kan ka kɛ nin man ka kɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ firi yɔrɔ kan k'a fan bɛɛ lajɛlen ka wo ye ka fan bɛɛ kɛ dingɛ ye ka fan bɛɛ kɛ jitɛmɛsira ye o fana kɛrɛfɛ tuguni masinbatigiw bɛ yen minnu fana kɛlen don ka don an ka dugukolo la fala ye k'a bɛɛ lajɛlen halaki hakɛ foyi tɛ yen gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ ko ka nin ko ninnu jɔ gouvernement ye laɲiniw kɛ ko ka nin ko ninnu jɔ mais o bɛɛ n'a ta halisa a ko ma se ka lajɔ dɛ sabula maa minnu b'a ko kan u yɛrɛ ka kuma ko yala n'olu bɔra na olu bɛ mun baara kɛ olu bɛ bɔ na ka taa yɔrɔ jumɛn olu bɛ mun wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ jamana kɔnɔ tuguni yɔrɔw bɛ yen bi olu ta dugudenw ni mɛrilakaw tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ yɔrɔ bɛ yen bi kabilatigiw dugutigiw ani dugudenw
u si tɛ taa fankelen fɛ fala ye dugu dɔw bɛ yen a sɛnɛkɛyɔrɔ a mɔnikɛyɔrɔ a laadalayɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kumariyar'u ma wa duguden dɔw fana jɛlen don ka jɛn n'o ye ka don o la duguden tɔw olu juguya la ni min b'an ka sigidaw la bi a ka ca nin ye damanda dɔw ye fala ye damanda minnu ni i yɛrɛ y'i sigi k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko nin kɔni ni hakɛ kɔni tɛ si tɛ taa o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ taa kajolo misɛnnikaw fɛ yen u ye welewelemada kɛ fala ye u y'a yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ ni maa ma dɛmɛ ka diɲɛ olu ma olu ka yɔrɔ tiɲɛtɔ don fala ye min ye misɛnnin ye a laban don dɔ la dugukolo tɛ sɔrɔ yen sabula fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigira maa minnu bɛ wele bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yamaruya bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ka di ninnu ma ninnu bɛ ka baara kɛ cogo di dugukolo bɛ ka halaki cogo min an balimakɛ dɔ kɔni sɔnna k'a t'a tɔgɔ fɔ nka min bɛ sen na n'a ma bɛn ale ma u ka sigida la an ka jɛ ka ale lamɛn ale bɛ kajolo marabolo kɔnɔna na hakilinaw ye min ye ja mun bɛ e bolo an n'a bɔ ka bɛn n'o ye. Ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ka bɔ kajolo n'o sikaso mara ye ka la bɛɛ lajɛlen kulo kan u ka video ninnu kolonkolon a ka se ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen fa ni lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ka bɔ kajolo n'o sikaso mara ye ka la bɛɛ lajɛlen kulo kan u ka video ninnu kolonkolon a ka se ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma tɔɔrɔ min ni ɲɛni min bɛ anw kajolo mara mɔgɔw kan yan nɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'an lamɛn dɔ kɛra kulo la dɛ an bɛ faso jɔ don an tɛ découragé wallahi an tɛ découragé an tɛ saliya jamana ɲɛmɔgɔw ka jamana in jateminɛ an ka dugukolo bannen yan dɛ n'i y'a mɛn ko sini ɲɛsigi ko ka sini ɲɛsigi a y'a sɔrɔ bi b'i bolo fɔlɔ bi t'anw bolo wallahi bi t'anw bolo barisa n'i y'a jateminɛ k'a daminɛ anw fɛ kajolo mara la Miseni n'a mara bɛɛ Masɔgɔkɔrɔ Masɔgɔkurani fo ka taa gun an ni Côte d'Ivoire frontière la wallahi siniwaw y'an ka baw fara ka baw gere ni forêt ɲumanba in jiri nasugu bɛɛ bɛ yɔrɔ in na u y'a jiri bɛɛ tiɲɛ k'a dugukolo bɛɛ lajɛlen halaki bi ne yɔrɔ nin ye bi e bɛ masaya segin a la ma wallahi jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka sabali k'an dɛmɛ in na u ka mɔgɔw bɔ Bamakɔ ka na u kana sara mɔgɔ la foyi u k'a ɲɛɲini u k'a dɔn u kana ɲɛ da kɛnɛ in kan n'u ye lamɛnni kɛ fo ka dugukolo meleke o tɛna tiɲɛ ye barisa biɲɛkala tunnaw olu senw de bɛ biɲɛ kan anw bolo yan nɔ n'o ye min nɛgɛ ni moto kelen ye o bɛ sira di n'o ye min nɛgɛ ni mobili kelen ye o bɛ sira di Ala a sera bi anw yɛrɛ ka hakili sɔrɔ sa hadamaden f'i fana kan ka kɛ ko tana dɔ de kan ka k'i la e k'a fɔ ne bɛ sisan ne tɛ nin jogo nin a tɛ ye ne na kuwa n'o ma ye hadamaden na dɔrɔn i ka hadamadenya tiɲɛna wa anw fanba bɛɛ de bɛ ten n'o ye min nɛgɛ ni nafolo dɔrɔn bɛ sɔn nafolo man ka dugukolo sɔrɔ dugukolo nafa diɲɛ garizɛgɛ fɔlɔ ye dugukolo de ye an bɛ fɛn o fɛn kɔ a fɔlɔ fɔlɔ ye dugukolo de ye ni dugukolo tɛ yen da tɛ don fili la bon n'anw bɔra Masɔgɔkurani na ka taa gun Côte d'Ivoire an bɛ tila k'a minɛ tuguni ka ɲɛsin furu ma o bɛɛ ye kajolo mara ye k'a minɛ furu yɛrɛ dugu yɛrɛ bɔda ka taa gosi fo dajan na fo k'a gosi ani Côte d'Ivoire n'u bolo fɛn fɛn bɛ yen siniwaw yɛrɛ kɛlen don fantan naani bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw a ye wuli ko ye wallahi dugukolo t'anw bolo yan nɔ dugukolo t'anw bolo dɛ nin kɔfɛ mun de bɛ nin kɔfɛ saya de bɛ nin kɔfɛ dɛ barisa hadamaden n'a fɔra balo yɔrɔ t'i la saya de b'a kɔ u ka produit jugu ninnu u b'a k'an ka jiw kɔnɔ o wulila ko draketigiw ne m'a fɔ draketigiw ma dɔ kɛ dɛ ni tiɲɛni kɛra 100 draketigiw ye 10 de kɛ draki dan ye ba kɔnɔna in de ye
mais chinois kɛ ba fara fɔ a ka yɔrɔ ka bɔgɔ bɛɛ kurundo ka jigin ba kɔnɔ ka ba dere pla o daraki de yɛrɛ ji de sanfɛ chinois kɛ yɛrɛ ji yɛrɛ bɛɛ de kere ka jiriw bin a dingɛ dɔ bɛ yen i bi jɔ i b'a filɛ f'i ɲɛ dan e m'a fɔ darakitigiw gɛnɛ ma ɲɛ dɛ o ɲɛna mais ne fɛ chinois gɛnɛ de tun kan ka kɔn darakitigiw ɲɛ barisa mansin nin tile kelen baara nɔ daraki san kelen tɛ se ka kɛ e tiɲɛni b'anw bolo yan dɛ an kɔni b'a da jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan u ka wuli u k'an dɛmɛ nin ti ɲɛ ni aw ma mɔgɔ jolen yɛrɛ de bɔ u yɛrɛ bolo k'o bila ka na ko in yɛrɛ de kama n'u nana u b'an wele u kana maa si wele u k'an wele an ka don a n'u ɲɛ dara kan o bɛna fɔ olu tun bɛ mali min dɔn o tɛ nin ye dɛ fɛn min ka ca kilo 100 a bɛɛ tiɲɛna yɔrɔ jumɛn de bɛna to an bolo bi yɔrɔ jumɛn de bɛ to an bolo jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɛ a bɛɛ lajɛlen folen don minnu ɲɛ dara nin video ninnu kan ka jija u k'a partager halisa ala ka jamana kolo suma an kɔni an bɛ to nin defani de la f'an saya an t'a dabila inshallah halisa ala ka jamana ɲɛ suma lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen folen don ayiwa Falaye nin ye ɲɛbila baara ye ɲɛbila baara min ni bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi nin y'a belebele ye an balimakɛ datura fɛn sabala ne bɛ segin o kan a ko k'an ka siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye maa min bɛna kana ba k'o datugu dugu minnu bɛ u ba kɔfɛla la Falaye olu ka ji tɛmɛsira k'o datugu k'olu ka dugukolo halaki anw ko maaw ka to u ka sigiyɔrɔw la u kana wuli ka bɔ yen u k'u dahirimɛ ɲini jamana bɛna lakana sabati u ye Falaye ni dugukolo yɛrɛ t'u bolo bɛ taa min filanan ye mun ye a ka kuma kɔnɔna na a ko kungow yiriw nɛɛma forow a bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki ni maa kelen ninnu fɛ o tuma na u ka contrat jɔnni y'a d'u ma u ni jɔnni bɛ baara kɛ Falaye o kɔrɔ ko kungokolon fandanbada minnu b'an bolo yirisu minnu b'an bolo yiriju minnu b'an bolo fɔrɔ minnu b'an bolo an hakili b'an ka yɔrɔ minnu na ko olu ye nɛɛma yɔrɔw ye a bɛɛ de halakitɔ filɛ nin ye Kajolo mara la nin ye k'a sababuya kɛ mun ye o bɛ bɛn a ka kuma sabanan ma ne ye min faamu maaninfinw yɛrɛ de ko k'olu ka kɛ fɛn ye Falaye a bɛ wuli k'a bɛ nin kɛlɛ kɛ a ye min fɔ dɔw bɛ ta ka wari di olu ma olu ka sira foyi tɛ a la a bɛɛ ka halaki a ka tiɲɛ olu b'u jufa kɔnɔna lajɛ o kɛlɛ kɛ man di hakili b'a la k'a fɔ hali ɲɛmaa dɔw bɛ yen n'a fɔra ko ka taa ko ɲɛɲini u bɛ min fɔ faamaw ye ani ni faamaw ma taa kɛnɛ kan u tɛ se ka nin ko ninnu tiɲɛ dɔn ne Falaye nin y'an ka jamana kɔnɔ nin ye gɛlɛyaba de ye bi wa nin bɛ Mali fan caman de i ye Segu mara ta o sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la Sikaso mara Maninkala kɔnɔna ka taa se Kulukoro mara ma Falaye fan bɛɛ de don wa n'a kɔlɔlɔ a n'a sinji fara a n'a balima fara a n'a sigiɲɔgɔn fara o ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye wa maaw tɛ to na diɲɛ kɔnɔ u ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ parce que maa maa y'i faso foro tiɲɛ maa mun bɛ fara olu kan i n'olu tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ka maa ye hali n'a sɔrɔ a bɛ bɔ dugu kelen de la donc ɲɛmaaw aw ye daragiko kɛ an y'o ye a ye wuli ka jɔ k'a la halisa a ye dɔ fara a kan sabula n'aw taara yɔrɔ dɔw la o dugutigi dɔw o dugutigi ni alimami dɔw Falaye olu ye wuli ka jɔ kɛ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu don nka min ye ɲɛmaa wɛrɛw ye Falaye u bɔra o alimami n'o dugutigiw kɔfɛ ka taga kofɔli kɛ dɛ k'a fɔ daragitigiw na k'u ka t'u ka daragiw dogo dɛ o fana kɛra a ko la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika ka bon a ko la k'a sababuya kɛ nata ye donc ɲɛmaaw kamalen ye min fɔ baara b'aw bolo n'an bɔra Kajolo ni Miseni ni Furu ani Masɔgɔ Falaye an bɛ segin ka na min ye Motikaw fɛ yen nin waati in na ji k'a yɛlɛlen don kosɛbɛ Kulukoro ani Moti baw kɔni falen don maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don ji ɲɛnabɔliko ma ani ji sigiyɔrɔ kow ma
u y'a yira sa ko kulugorokaw fɛ ji ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye hydraulique ye ale ko tiɲɛ na ko ba falen don ko nka ko ale ma jɔrɔ min ye Boubacar Mayitaw ye ni ale ye directeur régional hydraulique ye a ko tiɲɛ don ba falen don tiɲɛ don a tɛmɛna salon ko ta kan ko nka ko a ma se a jɔrɔna yɔrɔ la Boubacar fala de ko ba fila ti taa dɛ ba falen a tɛmɛna salon ko ta kan an kana jɔrɔ o fila ti taa dɛ studio tabani maaw y'a ɲininka ko kuma na ko yɛrɛ ko nin ko a kɛcogo ka ɲi ta fɔlɔ nka fala ye maa minnu bɛ ba kɛrɛfɛla la ye n'o ye dugudenw ye u ko min ye ji taacogo tɛ k'olu hakili sigi han ko nin bɛ se ka bala ka tiɲɛni kɛ kuma bɛɛ maa wɛrɛw bɛ yen kuma dira olu fana ma Buguni mara la u ko ɲinan ko min ye sanji ye ko a cayara kosɛbɛ jiw falen kɔw falen baw falen don tewu ko wa k'olu ka so caman bɛ yen an'u ka foro caman bɛ ji kɔnɔna na bi na min ye Boubacar Janta ye yuwarukaw fɛ yen studio tabani maaw ye kuma d'ale fana ma ale ko bi kɔni ko nɔgɔ tɛ kuma na ko ji ye tiɲɛni kɛ ka ban k'olu jɔrɔlen yɛrɛ de don koyi ni dɔwɛrɛ tɛna fara ji in kan i n'a fɔ salon na siniko ta ɲɔgɔnna k'a kɛ damatɛmɛ ye ko nka ko fɛɛrɛ ka ɲini a la nɔn tɛ a ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye Moti dugu kɔnɔna na maa min bɛ jiko kunna ye ale kɔni ko a ma s'a jatigɛma yɔrɔ ma fɔlɔ ko min ye salonko ta ye k'olu ta ma o sɔrɔ fɔlɔ k'u kɔni bɛ ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye u bɛ se ka lafiya cogo min Bamakɔ ya fala ye Bosodaga la u ko ji donna fa bɛɛ Namasadanga na ji donna fa bɛɛ so bɛ ji kɔnɔna na ntaki nka olu fana jɔrɔlen don mun na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ta sabula ekɔli ta fana setɔ don fala ye nin ko in de bɛ bi ji a bɛ ka yɛlɛ min ye ba kanko ni ba tintin ni ba kɛrɛfɛ baarakɛlaw ni ji sigiyɔrɔw ye gouvernement fana ko k'u hakili to u yɛrɛ la n'an bɔra yen an bɛ taa ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan san laban ɲɔgɔndanw fala ye kabako kɛra dɛ min ye Bobo ani tulogeren dɔ ale ye brevet de technicien sɔrɔ han kamalen Bobo do wa tulogeren do a tɔgɔ ye ko Yusu Jara nin na kɛ n ka nin nanfan dɔ ye ne ka pɛtipɛtiniw ka ca o fala ye ko brevet de technicien BT1 a y'o sɔrɔ dessin bâtiment la ale b'a fɛ ka kɛ architecte o la sa dɛ u ko lesɔr maaw ɲɔgɔndan in waati tun bɛ ka kɛ waati min n'o ye BT ye lesɔr maaw ni Yusu Jara ye ɲɔgɔn ye fala ye bɔ sɛbɛnni ɲɛ sa lesɔr maaw bɛ kuma k'a sɛbɛn ale yɛrɛ fana b'a sɛbɛn k'u jaabi ale ti kuma a tulo ti kuma mɛ k'u y'o min kɛ lesɔr ye a ɲininka sa ko kuma na k'e bɛna nin ko in kɛ cogo la ko ko ala ye bɛɛ da k'i da i da cogo de la ko ale kɔni ye kalan kɛ fo ka se nin yɔrɔ in kɔni na k'a tɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen k'olu ko k'olu tɛna na ɲɔgɔn dan na k'ale ko ale bɛna dɛ ale bɛna n'a bɛ kɛ min ye a na da dalen na a dun dala dalen na dɛ fala ye Jarakɛ a y'i fasa fili kaki k'a ka BT k'o sɔrɔ min ye ɲɔgɔndan kalan kunbɛnni baara min bɛ kɛ ministère de l'éducation kɔnɔ u ko min ye Yusu Jara ye san 22 maa tɔw ye ɲɔgɔndan kɛ cogo min lycée Filidabo kɔnɔna na BT la Jelibugu commune 1 kɔnɔna na k'a fana y'a kɛ ten a nana ka n'i sigi sɛbɛn bɛ di maa tɔw ma cogo min sɛbɛn bɛ d'a ma ten sabula sɛbɛnni don a ɲɛ bɛ a la min sɛbɛnna sɛbɛn kan k'a k'o kɛ wa fala ye Isu y'a sangalamati a y'a yira k'a fɔ ko nin baara ye min b'a gɛlɛya olu bolo fɛɛrɛ ni dabali de kan ka sigi sen kan sabula olu ni tɔw ti kelen ye min ye fɛɛrɛw ka sɔrɔ olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na sɔn nɔgɔya kɔnɔna na n'o tɛ n'a danna a ɲɔgɔndan ko ni fɛnw ma fala ye kalan kɛcogo ɲuman olu ka se k'o sɔrɔ k'o lasakolu fana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ye kalan min kɛ nin ye o ye industrie de gestion ekɔliso ye n'o ye CGS ye a ye yen de kɛ olu de y'a bila ka na sa a kɔni tulo gerene wa Bobo fana don fala ye BT a y'o kɛ ɲinan san in kɔnɔna na juin kalo kɔnɔna na wa min ye ala y'a dɛmɛ a ko yɛrɛ ka kuma na fana ko ale bɛ fɛ ka baara kɛ baara min b'a to a bɛ se ka kɔrɔmuso n'a balimaw dɛmɛ ale ka lujura kana na kɛ sababu ye min b'a bali faso o kɔnɔna na a fana k'i jeniyɔrɔ fɛ i n'a fɔ tɔw b'u jeniyɔrɔ fɛ cogo min na a y'o fɔ lesɔr maaw ye fala ye i ka nin jɛ in ma tila han Jarakɛni ja a bɛ dɔn fana kɛ a bɛ basikɛti kɛ ɲɛgɛn a ɲɔgɔndenw fana na sisan sa ko de ko f'a ka kɛ architecte ye o de la a taara BT in kɛ wa a welela somɔgɔw fɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a ye BT sɔrɔ min kɛ
ko ko nisɔndiya nana fara nisɔndiya ka fala ye min ye u ka kalanso maaw ye ko k'a lajɛ sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan min ye tulo kelen ni bobow ye fala ye u bɛ kalan kɛ ni minɛn minnu ye o ɲumanw ka ɲini ka d'u ma fɛɛrɛ ka sigi u ka kɛnɛw u ka kalankɛyɔrɔw la yaasa u bɛ se cogo min na ka kalan kɛ a kɛlen min filɛ nin ye k'a ka bâtiment diplôme sɔrɔ fala ye o waati kelen fana kɔnɔna na a bɛ k'a ka valisiw labɛn bi yɛrɛ sibiri k'i kunna Côte d'Ivoire kan dɔn ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen n'o ye diɲɛ seleke naani ta ye o kalan dɔ a kan ka t'o la a bɛ t'o fana diplôme fana ɲini ka na Yusu Jara ko Ala ka garisɛgɛ tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye fala ye maa de b'i yɛrɛ tiɲɛ maanifin k'i yɛrɛ ye bani k'a jara an bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni minnu ye fala ye o man di kunnafoni gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Delta News ale fasirikɛli ɲɛmaaba n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye professeur de mathématique don sɛbɛnnikɛla fana don n'o ye Delta News ye Amidu Ongoiba Ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunungo min ye juma a kɛra hôpital du Mali la n'Ala sɔnna a ma sini kari a ka janaja bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 a yɛrɛ ka so Maɲanbugu la kari o ye 379 ye min ye so donda ye sa o ye 192 ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye cɛkɔrɔba in ye fala ye an n'a ye jinɛ dɔgɔ maaw ka festival édition fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ani Babu Tembeli olu de tun ye comité scientifique min tun bɛ jinɛ dɔgɔ édition fɔlɔ kunna Pankasikaw fɛ yen ale tun ye a ɲɛmaa ye maa min don a kalannen don wa min y'a diya ne yɛrɛ ye fala ye a ka kow sinsinnen don an ka adamadenya taabolo n'an ka tabiyaw kan an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ye Amidu kɔn si min na Ala k'o d'a denw ma ka dugawu don kɛ u ka journal baarakɛla bɛɛ lajɛlen n'o ye Delta News ye fala ye n'an bɔr'o la an kɔrɔmusoba n'o ye Masire Yatasayi ye ale ye baara kɛ Radio Mali la Radio Mali directeur sa n'o ye Alassane Dɔnbele ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye Masire Yatasayi ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo Masire Yatasayi ale ti fɔ maa ye kunnafonidila don journaliste don a ye baara kɛ Radio Mali kɔnɔna na waati laban ninnu na sa waati min na min ye Amadu Tumani Ture tun ye fanga ta Lɔbɔ ka kunnafonidi ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale de bolo ale tun b'an wele ni Lɔbɔ ka reportage bɛ yen ni dugutaa bɛ yen walima ni fɛn min bɛ yen Lɔbɔ bɛ taa kɛnɛ minnu kan yaasa an ka se ka ye o kɛnɛw kan fala ni waati laban in na Ala tun y'a garisɛgɛ don sigiyɔrɔ la logements sociaux la a y'a ka waati laban bɛɛ lajɛlen kɛ yen an b'a fɔ sa Masire Yatasayi a ye anw yɛrɛ kanu sabula k'an to Kiledu la alamisa su ka dɔgɔ ni émission banna a tun tɛ n wele k'a ka bilasiralikanw di min na donc an bɛ dugawu kɛ an kɔrɔmusoba in Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya min ye Ali Traoré ye États-Unis ale ka musokɔrɔba Ina Ala y'o fana ka kalifa minɛ a la kunungo sɔrɔ o janaja bɛ kɛ ntɛnɛn don ni Ala sɔnna ma Dawudabugukaw fɛ yen an bɛ dugawu don kɛ Ali ye ka dugawu don kɛ u ka Tarawele ka du bɛɛ lajɛlen Sangaw ko Ala ka Ina dayɔrɔ sumaya fala ye nin kun ye an sigiɲɔgɔn ye Balabugu Ina kɔni Sangaw don nka denkɛ ale fana y'a kanu parce que émission a b'a lamɛn ale de bɛ baara kɛ Américain ka président ka avion dilanyɔrɔ Malien kelen bɛ baara kɛ o ye ale de ye Ali Traoré an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka musokɔrɔba dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sini ni Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana kuyara wɛrɛw di ka dugawu kɛ sa maa maa bɛ yen n'o olu fatura nin waati na sa fala ye k'Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya min ye Bubu Mabɛn ka musokɔrɔba ye o janaja bɛ kɛ bi lansara n'Ala sɔnna ma Maɲanbugukaw fɛ yen Ali Mokhtar Bari ale ka musokɔrɔba ta kɛra Wagadugukaw fɛ ale fana ye kunnafonidila ye an bɛ dugawu don kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fala ye Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya Ala ka lahara sɔn sumaw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma